téléspectateurs de Chérif la télévision, comme vous le savez, tous les dimanches, pendant ce mois de Ramadan, on se retrouve ici sur le plateau de l'émission Jeunesse et Développement pour vous émerveiller avec des très belles choses. Voilà, donc vous le savez, ce soir, nous recevons des invités de qualité, des invités de talent, des invités exceptionnels. Ils répondent parfaitement à leur profil, et notamment le premier, lui, il s'appelle Babou Coulibaly, affectueusement appelé iPhone Babou. Comment tu vas bien? Très bien, j'espère que ça va être quelque chose d'extraordinaire aujourd'hui. Merci. Maflana Ali Ambalnate, Zoumana Traoré, Libébali Doni, Zou, Zigrizou. Salam alaikum. Comment tu vas? Ça va bien. Merci beaucoup. Merci. Malamani Masavana Ali Ambalnake Ali côté fo Maïblé, Jakarja Sinayoguni, Bébali Doni, Oni, Zoua. Le plus des menteurs. Ouais. Tu ressembles beaucoup aujourd'hui à Oura 12-12. Merci bien. De voler son style. Mais est-ce que Oura 12 vaut comme moi? Ah bon? Ah oui, moi je suis il va t'entendre. Merci. Donc, vraiment, Bella Djele Fou Dante Foulimina, Wakalamatou Nani, Soulou Bargalina, Kanuka, émission RD Kale Kanabla, 23h la Mimbatou, Anoumbe, Awa Salam Barawan, nous connaissons, Abseka, Enflé, Wasakono, Chugomina, Mimbatou, Soun, Abselanina, ou Seranko Chugomina, Olikada Konana, émission ya Kanuka, Bini, Chifina, Savaye, Chifina Kaminouni, ou Nyoronte, ou Kadomonu Konana. Et ma foi, il y a 600, Oli, Babou Coulibaly, Nikoko, téléphone, Bibina, Mali, Jamana, la iPhone ni mal 3 fois droit au corps et ma fouille il faut savoir aller débat à Glan Kabo usine ka marqué kala ka ima nego ko iPhone Babou. Ouais. Voilà, c'est une qualité rarissime aujourd'hui au Mali. Alors, Niala Sonama, Ani Olu Sawadibina Djeka, Babou Wala Babou mi entrepreneuriat solidaire. Donc, quand les jeunes innovent au service de la communauté. Niala Sonama, Amena Datou Odela, 600. Amena Akumadji, Babouma, Aka Bismilanga Plateau quand jeunesse et développement. Madon a fait une émission Dialendo, ni Chien Floy, Kana, Chérif la TV, Kono, Krengenala, jeunesse et développement Plateau quand. D'acoubien Follow du Monde Biboulo, Kanyeshi, Ao Kanbrao, Flebao, Ayo Mali Kono, Ali Mali Kokan. An ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye an ka foli bɛ Chérifula TV baarakɛla bɛɛ ye an ka foli bɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye n'o ye Ousmane Chérif Madani Haidara a n'a denw a n'a kanubagaw an ka foli bɛ bɛɛ ye vraiment Chérifula an ka téléso don an b'a lajɛ a mɛnna a y'an wele a diyara an ye a bonyana ma justement a diyara an fana ye merci beaucoup ma filana o de ye Zigrizou ale fana côté fo ma ye musow ka jou maliyɛnw ka jou a bɛ cogo di jou i ka kɛnɛ ma dɔn nin fana siɲɛ fɔlɔ ye ka na jeunesse développement plateau kan Chérifula TV an bɛɛ ka du de ye ayiwa an y'an wele aw nana a diyara an ye kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ ko sun dɔɔni b'aw kan ayiwa dakun ɲɛfɔlɔ jumɛn bɛ i fana bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw n'an kanubaw ma o diyara n ye n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo n b'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo n'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ka foli belebeleba ta k'a di an fa ma n'an ka cɛkɔrɔba n'o ye Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka TV Sirifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo maa fɔlɔ fo maa laban donc hali bi Ala ka sankɔrɔta di yarabi Ala ka laɲiniw sabati a hɛrɛ bɛ minnu na amin yarabi a tɛ kɛ basi ka n'an bɛ dɛsɛ bi ni Ala sɔnna a ma ni o tɛmɛna an bɛna portrait jira aw la sisan nka yan'o cɛ Orni i fana fumana ka na. C'est vrai. Maro k'a fɔ komi i kun tɛ sun mais n t'a dɔn bi n'i bɛ sun. Kana nafa diɲɛ bɛɛ tɛ la dɛ. N bɛ sun fɛnɛ. Ne bɛ sun na. Mais n ko komi i kun tɛ sun. O tɛ tiɲɛ ye. Ne b'a fɔ o man di parce que depuis Aranjaba anw ye bɛ sun daminɛ. Depuis sunkalo kɔni nɛɛma bɛ surunya nali la dɔrɔn an bɛ sun daminɛ. Sun kɔni an b'a kɛ fɔ ka taa se fɔ yɔrɔ min na. Ko jama bɛ falen koyi. Jama bɛ falen alhamdulilayi rabi alamin. Ala ni jɔn barika. Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara. Seydi Ousmane Chérif Madani bɛ ka min f'i ye ninnu bɛɛ bɛ ka siran Haidara ɲɛ de ninnu fila i y'a dɔn u wulila k'a fɔ bon n bɛ ka min f'i ye Seydi Ousmane Chérif Madani Haidara ne ka kara b'a kɔ ne ka kara b'a kɔ dɛ i b'a dɔn waati dɔ la mawuludu dɔ senfɛ n ye n pari ka taa n tun bɛ fɛ ka taa ka tanti Jara minɛ a la o don a ye denlu caman kɛ dɛ mais cette fois-ci sunkalo min jɔtɔ filɛ défi lancera yanni Layilatul Kadiri cɛ n'a ma taamasere bɛna ko ne ka seli bɛ ja fɛn min ye tanti Jara n b'a minɛ ka kɛ n ka kɔɲɔ
Moussoui. À Seydou Shérif Ousmane Madame Haïdara. Le défi est lancé. D'accord. Donc, on a défi pour les plateau Gambi. Un défi pour le plateau. Le défi est lancé à Seydou Ousmane Shérif Madame Haïdara. Le défi est lancé à Flaché. Aïwa. Donc, Malion Bébaye, Dien Bébaye. Bébaye. Ne va pas pouvoir rendre ça. On est Haïdara de Mako, ni au Mafendo, il a la Kaleka Célébédia. Et va t'attendre Jaramine. Oh, et quand on a donc Haïdara, Obina Ida et la Sané, ils sont maîtres du Douro, et Wata, c'est le matin. T'as dit pas Ranger. Ah, il y a Eta avec 600 plateau. Elle n'est pas fait. Elle n'est pas fait. Haïdara comme nom. C'est ça. Haïdara est Jansanini. Ah, bah. Voilà. Ah, on y va. T'as dit là. Ah, ok. Il y a non, ok. Ok, voilà, ok. Aïe, ok. Nous avons fini. Haïdara est chanté. Haïdara est chanté. Aïe, Baraka Fanaba. Baraka Balachi. Oh. Ni Haïdara c'est flamme na bolo ba la bolo bi chokota lo abana wallahi as Allahu akbar asbana Allahu akbar ala dole ya kofe avec faut demander si la mais Très bien, donc tout de suite, je crois que la transition est toute trouvée pour vous proposer le portrait de nos deux invités, nos illustres inconditionnels. Donc on va commencer tout de suite par Zou, Zigri Zou. Donc lui, il n'est plus à présenter aujourd'hui. Aux femmes du Mali et d'ailleurs. En Aladie, Zoui et moi, Jumaï, Aïe Mouni Mouni Karadien, très qu'on a fait un blabila, on a un portrait en Aladie. Papier Music. Zoumana Traoré, min bangena Kolomba, commune de Tamani, région de Ségou. Kalanden Tundo, min bora medersa kalayɔrɔ la ni a ye kuranɛ suran caman kala yen nɔ. Zu y'a muso fɔlɔ furu san 2021 mais Ala ye o muso in ka kalifa minɛ a la san 2026 an filɛ o min na ni bana kuntala surun ye. An b'a fɔ Ala ka hinɛ a la k'a dayɔrɔ sumaya. Zu ka kalan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, Zu nana jagominɛ de ta, jagominɛ min ye fini feere ye ni o ye bazɛnw ni organisa ordinateur. A ye a cɛsiri o la kosɛbɛ. Kabi Zu ka dɔgɔn, musique de kun ka di a ye n'o de kɛra sababu ye a nana joona ka don musique kɔnɔna la n'a ye album caman bɔ o kɔnɔna la. O album ninnu dɔ titiri ye tasibila ye ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma a se Shérif Ousmane Madani Haïdara. Mais an filɛ nin wagati min na dɔnkili min bɛ a bolo o dɔnkili titiri ye u b'i kɛlɛ u tɛ se i la. Sɔni an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ plateau la, plateau min tɔgɔ ye jeunesse et développement. A ye aw sɔgɔlen to Chefla TV la. U b'i kɛlɛ i ka saramaya la, u b'i kɛlɛ o la. U b'i kɛlɛ i la joli mandiya la, u b'i kɛlɛ o la. U b'i kɛlɛ i ka mɔgɔlandi. Très bien. Merci à l'instant, c'était le portrait de Zoumana Traoré alias Zigri Zou Aboraka à Yesisan Mamindou. Aywani ala sonama elebna dado atola ani na minko kaseka wale chairman kula tugumina. Maflana ale fanate fo maye ble Mali jamana kono ali dien roto la sabla chifina kamindo ya anoira fambela jelen fe ni oye iPhone babu re joy. Aywa chifina ka jumendo ka bare muni mundi 600 anga fanaka portrait la je mais ala sonama aga sega fumul chama soro ayrekan. Shifinaka min cɛsirilen bɛ kosɛbɛ fɛn min ye kɛnyɛrɛ ye baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya na jago binakun kana ni o ye commerce ye. Cɛsiri ni wulikajɔ fanga ka bon maa dɔw bolo jagoko binakun kana na ni fɛn caman kɛli ye i n'a fɔ ni Shifinaka cɛsirilen Babu Kulubali ale min ma sigi k'a bolo fila da sega k'a ka denmisɛnya don galama la ka kɔrɔ ni tilebi boli ka dɔ kɛ a yɛrɛ ye ka dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na telefɔni feere ka taa se dugukolo baaraw ma Babu Kulubali a ma Shifinya kɛ f'u ye fɛn min ye telefɔni feere binakun kana ye telefɔni kuraw ka taa se occasion ma o dɔnniya sɛbɛkɔrɔ bɛ a la wa telefɔni ɲɛnamaw fana min ni u sɔngɔ ko ti maa ni maa bila ɲɔgɔn na Babu Kulubali a ka laɲini yɛrɛ diɲɛ bɛ kosɛbɛ ni o de ye fɛn min ye smartphone ye olu ka se ka sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya la Babu Kulubali fɛn min ye telefɔni ɲɛnamaw ye o lasɔrɔli kana maa ni maa bila ɲɔgɔn na sɔngɔ nɔgɔ binakun kana na Babu Kulubali dusukolo min bɛ a la a ma dan o dama ma kɛnyɛrɛ ye binakun kana na kɛrɛnkɛrɛnnenya na telefɔni feere o dama tɛ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye kuma kɔnɔ cogoya min na fɛn min ye dugukolo baara ye a bi caman ɲɛdɔn o fana la jango dugukolo ɲɛnama k'a sɔrɔ jɛlenya la sɔngɔ nɔgɔ fana na Babu ko o y'a
hamina ko ye ale de ko sifinya manga kɛ yalankolon ye cɛsiri ani jija baara minnu bɛ a bolo ni k'a ka kiliyanw nimisi wasa sanga ani waati ni sifinaka maa cɛsirilen ni a bɛ se ka wele a sisan maaw cɛla sɔrɔ kɛbaa don dɔ kɛ kanu bɛ a la e maa o masa n'i mago bɛ telefɔni ɲɛnama la sɔngɔ nɔgɔn ka taa se dugukolo ko binakun kana ma i bɛ se k'i sɔgɔ ni sifinaka in na Babu Kulibali bi na fɛn min ye danaya ye dugukolo ko ani telefɔni ko binakun kana na maa dogolen tɛ Babu Kulibali ni a dɔnnen don ni iPhone ye ale de ye jɛmukan in maa welele ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya na jɛmukan min ni a bɛ sigi Serifula Jabaranin sanfɛ sifinaka maa dusulenw maa cɛsirilenw tɔgɔ la jeunesse et développement an ka jɛ an k'an sɔgɔlen to Serifula Jabaranin so la cogoya min na a ka se k'a dɔn Babu Kulibali ye jɔnni ye a ka kɛta ye mun ye dusu juman ni juman bɛ a la. Très bien, merci beaucoup. C'était à l'instant la voix de Fatoumata Yakane et Fatoumata Kamara. Au lieu de Kassaoué, c'est Aouma Amboufo dans Folimina. Alors, à tout le rôle rapidement, on va commencer par Orni. Oui. On va faire juste un petit commentaire sur leur parcours. On a vu tout à l'heure. Alors, c'est des profils différents. Quand on parle aujourd'hui de Zou, aujourd'hui, qui s'illustre dans son domaine. Oui. Et tout comme iPhone Babou également, qui aujourd'hui est jeune, plein de talent, plein d'énergie, plein d'ambition aujourd'hui. Et cœur en or. Cœur en or également. Oui. Alors, parce qu'il y a trop maintenant. Chez Finaka ou Ambouole Kananga Plateau, quand jeunesse et développement, parce que Machamambe ou la Kodoninte, Donia ou Boula, projet ou Bou, qu'on ambition Boula, nga ou Kankala Kodon, voilà ça pour la Kodon, Foukabo Djabranou de là, au-delà, émission jeunesse et développement, enfin, Sigraya non, Mimbato en France, c'est qu'à Anyona ou les Togomina, Kanaka, Kuma ou Kan, Mimbato, Djamana, deux monsieur Koudon, Djamana Nyama ou monsieur Koudon, Tchogomina, ça la plateau Inka, oui. Deux voilà plateau quoi, non, droit qu'on télé, au droit qu'on dana, au Kram ministre, oui, Ambe à la fois là. Donc, Orni, oui. Quelle lecture faites-vous sur leur profil, sur leur parcours? Ibadon, ne wasalen do quoi. Nous mɔgɔ fila yɛrɛ yele ka fara e yɛrɛ sɛwalen kan ne nisɔndiyara émission nin kɔnɔ c'est comme émission yɛrɛ ça a été déjà une réussite. Waaw an ka tigɛ ka fo la n ye kulonkɛni kɛ nin fɛ sa k'u kɔrɔbɔ ka lajɛ k'u ŋaniya lajɛ. Walayi u bɛɛ ŋaniya ka ɲi. Nin fana y'a ye fɛn kelen min diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan n y'a ninnu fila bɛɛ a Seydi Ousmane Cherif Madani Haidara kanubaga de émission yɛrɛ dɔrɔn tɛ fɔlɔ ayi o yɛrɛ de nana Haidara kanu yɛrɛ de kɔsɔn fɔlɔ o yɛrɛ la kɛnɛ ka yan nɔ Cherifula kanu ani Amsari kanu ani Yabani yɛrɛ kanu wallahi o de ye ne sewa fɔlɔ ka nisɔndiya i ka kumalatigɛ tɛ Orni n b'o yɔrɔnin sɔn ji la sabula ji bɛ boli a bolisira de fɛ siga t'a la i ye min fɔ sisan kama dɔw nana plateau kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balimakɛ ni o ye Zou ye Ala la jarabi y'a sɔrɔ nin waati laban in na an furumuso Ala y'an ta ɲɛ an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka baarabara dali nɔgɔya ye Ala ka yen fisamaniya ye Ala ka kɔ kɛ hɛrɛ ye a ko a bɛ dɔ i la nka o bɛɛ n'a ta a y'a kanu ka na Serifula plateau kan sabula Haidara tɔgɔ min bɛ baarayɔrɔ kan a ko ale bɛ na sabula n'i ko k'i bɛ na Haidara ka teleso la i bɛna diinɛ kuma de fɔ i bɛna bɛn kuma de fɔ i bɛna hinɛ kuma de fɔ o hinɛ dɔ de yera plateau kan sisan tout de suite kulonkɛ sira dɔ fɛ dɔrɔn ayiwa bɛɛ ŋaniya yɛrɛ dɔ kɛ yan o kɛra k'a fɔ an bɛ Zou fo k'a fɔ qu'il soit vraiment très fort voilà o yɔrɔnin na komi n bɛ dakuruɲɛ kelen fo la i b'a dɔn ni nin ko ye mɔgɔ sɔrɔ bi i ni mɔgɔ delilen ɲɔgɔn na a supporteli ka gɛlɛn mais n'an y'a miiri ɲɛnamaya ma Zou yɛrɛ fana a bɛ k'a ka don nɛma kɔnɔ a bɛ kun i la quoi n'o ko dɔ ta tɛ bɛn i ma o ye n'i yɛrɛ bɛna to yan mɔgɔ caman t'a faamuya Zou fila a bɛ yɔrɔ min na sisan ne bɛ se ka min proposer a ye mɔgɔ kana fɔ ko wa i ka nin fatuli kɛra sisan sa k'a teliyara o tɛ a bɛ se ka remarier sisan pour que conscience bɛ se ka tranquilliser o muso ka kɛ muso sabatilen muso ɲuman ye min bɛ se ka bɛrɛbɛrɛ k'a la ɲina nin degun kɔnɔ waati la ne bɛ se ka conseiller o la mɔgɔ kana fɔ ko nin ko teliyara teliya tɛ mɔgɔ kelenna ko man di nin tɔgɔ la a bɛ dɔ fara miiri kan ko Zou yɛrɛ hakili ka bon tellement a bɔra ka acte min kɛ sisan Serifukɛ ɲɛ bɛ acte in na a ɲɛ b'a la dɛ nisɔndiya min bɛna don o dusukun na sisan o bɛ hinɛ se an furumuso bɛrɛ in ma vraiment Ala ka badabada dali sumaya alors tout de suite je crois qu'on va continuer avec l'émission Babou an bɔra k'aw bɛɛ ka profil lajɛ sisan ayi n y'a fɔ cogo min na ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da don sabula an bɛ to ka maaw wele ka na ka caya nka bi ta in an ye a sɛnsɛn kosɛbɛ sabula a mɛnna an ye tɔgɔ mɛn mais Ala ye an garisɛgɛ don ɲɔgɔn na bi ko Babou yɛrɛ ye jɔn ye an ye dɔ fɔ profil la yala an ɲinɛna dɔ kɔ wa
non a ma ɲinɛ fɛn kɔ a ma ɲinɛ foyi kɔ a ma ɲinɛ foyi bon bi bi in na babu yɛrɛ ka ambition baw ye jumɛn ye i ka baara baw ye jumɛn ye bi bi in na i bɛ mun baara kɛ walasa an ka se ka faamuyali caman di mɔgɔw ma o se k'a dɔn. ok i ka question diyara n ye ne yɛrɛ tɔgɔ babu kulubali mais réseaux sociaux kan mɔgɔw b'a fɔ ma iphone babu bon alhamdulillah ne ka baara bɛnnen no téléphone baara de ma d'accord ne ye commerce daminɛ ni téléphone de mɔgɔw ye n lakodɔn ni o de bon alhamdulillah o ɲɛna bi n bɛ ala fo ni tunkarakɛ caman ye ɲɔgɔn dɔn ni maliyɛn caman ye ɲɔgɔn dɔn ni maaba caman ye ɲɔgɔn dɔn bon n yɛrɛ ka adamadenya ni n ka commerce tagabolo la bon tunkarakɛ caman bɛ yen u tun bɛ wariw ci ne ma ɲama i ka taa télé san ye fauteuil san ye n ka so ye ni peinture ye ne y'a caman ba kɛ prévu bɛ n bolo d'accord a mɔgɔw bɛ yen bon ne y'o caman kɛ ne b'a essayer chaque fois n bɛ dɔɔnin d'a kan k'an ka baaraw kɛ a bɛ ɲɛ bon u ye mɔgɔ wɛrɛw yira n na ne ye mun kalan a bɛ san 2 bɔ mais n yɛrɛ o y'a sɔrɔ n ka laɲini kunna n ko n bɛ entreprise créer pour que n bɛ se ka construction domaine ka don a kɔnɔ salon sini ne ye entreprise dɔ créer d'accord établissement babu a logo bɛ yen ne ye wari min don a t-shirt la n'a baarakɛ matériel la c'est trop n'an taara k'an bɛ taa papier bɔ o y'a rejeté ko parce que an ka logo kun ma ɲi o tun ye an bamuso bɛ yen nɔ n'o ye Batulu ye d'accord ne ka logo la nin kun b'a la ko o bɛ dɔ bolo u y'a rejeté bon a ne découragé ne y'a to yen bon ala nana n'a ka na ye n ye continué ni n ka téléphone baara ye bon toujours o mɔgɔ kelenw ni mɔgɔ wɔɔrɔw bɛ ka na ni marché ye bon n y'a laɲini 2026 la 2025 kɔnɔna la n ye bureau ta ka labɛn ka ɲɛ d'accord ka entreprise créer babu building d'accord bon iphone ko ɲɛna n bolo bi n ko pourquoi pas n tɛ nin fana kɛ d'accord ka yira maliyɛnw na kalan mun bɛ n na n bɛ se ko wɛrɛ fana mun tɛ iphone ye bon vraiment n bɛ foli bila mɔgɔ caman ma tunga la n'o ye dana taga da i kan u ye courage don hali a bureau dayɛlɛlen vraiment mɔgɔ caman ye n wele ka courage donna u ye kuma caman fɔ n ye bon mɔgɔba caman fana bɛ bamakɔ vraiment u ye courage donna ko n ka n jija halisa bon alhamdulillah entreprise kɔni créer la an y'a papier bɛɛ sɔrɔ babu building voilà très bien an ka tigɛ yɛrɛ b'a fo la alors ne b'a fɛ k'a dɔn iphone babu tɔgɔ nana cogo jumɛn na bon iphone babu ala ka ɲinɛ an ka artiste dɔ bɛ yen fatura bi a tɔgɔ ko Lil P ala ka hinɛ a la ala ka ɲinɛ a la ala ka ye rusaya ma kosɛbɛ amina rabi bon Lil P ye denmisɛnnin ye ne kun tɛ a dɔn mais n b'a dɔn artiste dɔ a bɛ Mali kɔnɔ a kun taara conseil dɔ de kɛ dugu dɔ la bon je pense que a nana ni iphone dɔ de ye a kun bɛ fɛ k'o de falen o sanfɛta la o don yɛrɛ kama se tɛ ne ye ka o iphone di a ma bon a ko n ma ko n'a sɔrɔ ne bɛ se k'o iphone di a ma a bɛ sɔn bɔ ne na ne ko a ma n ko problème t'a la sabula a wagati tɔgɔ ka di ne ye ne fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ ni n ka baara ye bon a ko ne ma ne ye a lɛdu d'a ma a ko iphone babu ale ko a b'a di a vidéo bɛ n y'a posté sur les réseaux sociaux iphone babu ale ko a b'a di o vidéo in de kɛra polémique ye a wagati parce que ale tun ye tɔgɔtigi ye a tɛ mɔgɔ lankolon tɔgɔ fɔ a ye ne tɔgɔ fɔ o la a kɛra polémique ye o y'a sɔrɔ TikTok tɛ yen d'accord Instagram Facebook et Snapchat an ka base kun y'olu de ye bon o b'a to an b'a fɔ denmisɛnninw ye nin wagatinin na TikTok de nana ka na kow feere sinon ko bɛ daminɛ o y'a sɔrɔ TikTok tɛ yen ale kɔni y'a dan ne na iPhone ba d'accord o de y'a nacogo ye o de y'a nacogo ye merci beaucoup alors i tɛ nin mɛn yɔrɔ si ni Chérif Fula TV tɛ n b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ nin mɔgɔ si tɛ nin dɔn dɛ non mɔgɔ caman tɛ c'est en exclusivité merci alors Jou je crois que ça va bien an bɔra ka dɔɔni mɛn bɛɛ t'a la je crois que i yɛrɛ fana ta an ye dɔ fɔ a la yala an ɲinɛna dɔ kɔ walima an ma ɲinɛ dɔ kɔ an ma ɲinɛ foyi kɔ an y'a mɛn fana ko Jou i bɛ dɔnkili da nka baara wɛrɛ b'i la dɛ o baara in ni o ye jago ye parce que ko jago in jalen b'i la bi dɛ parce que i bɔra ka layidu dɔ ta an balimakɛ sa ko layidu sa fɛn kɛlen don ka bɔ Izu bɛ kuma fɔ ka taa kɛ o kɛlen na an bɛ bɔ sa ma diɲɛ bɛɛ b'a ye d'accord kɛlen don sa kana na ko a bɛ n'a fɔ ko n'i ko ko bazin bi na Mali kɔnɔ k'i b'a fɔ ko Zou mɔgɔw yɛrɛ bɛ bɔ fo jamana de kan musow kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw k'a fɔ ko hali ni fini wɛrɛ b'u bolo nka u b'a kanu ka Zou ka fini de san i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna ayiwa mun nana ni nin danaya ye mun nana ni i ka nin cɛsiri in ye ok o diyara n ye kojugu
ne bɛ zikiri da sabu dibi ne ka dɔgɔ bon art ninnu ka di ne ye dɔnkilida ninnu ka di ne ye quoi o bɛ ne yɛrɛ de naturellement hali ni ne énervé ou bien ni dusu kasira ou bien ni ko dɔ ye ne kamana quoi ne bɛ se ka taa n jɔ yɔrɔ dɔ la ka dɔnkili dɔ da ten dɔrɔn ni bɛ lafiya quoi mais n t'a dɔn k'a fɔ ko n bɛna micro minɛ ko ka dɔnkili da ou bien ko ka son ni fɛnw bɔ o tun tɛ n ka programme na. nka aw ka du kɔnɔ maa dɔnkilidala tun tɛ yen. dɔnkilidala tɛ yen mais ni kɔɲɔ tun bɛ an ka dugu la ni kɔɲɔ bɛ musow bɛ ɲɛnajɛ minnu ni fɛnw sigi tan nɔ donc ne tanti dɔw tun b'a fɔ ko ko n'aw kɔnɔ dɔnkili banna k'a tɛ zu wele ko zu bɛna dɔnkili fɔ aw ye mais ne tun tɛ dɔnkili da ne tun bɛ to ka dɔnkili fɔ u tulo kɔrɔ n ko nin da k'u hakili jigi dɔnkili la quoi y'a ye mais ne baw ni jiniw tun tɛ sɔn n b'a fɔ ko non ko ne ka dɔnkili da to yen ko ne kana dɔnkili da bon a tora ten dɔnkili da na kɛ ne yɛrɛ ɲɛnajɛla ye quoi ni miiriw janyana ou bien ni kow fɛnna ma dɔrɔn n bɛ dɔnkili dɔɔni da dɔrɔn yala ni bɛ lafiya quoi mais donc n nan'o la Bamakɔ yan nka n bɛ feere de kɛ ne yɛrɛ bɔra ne fa bɛɛ ye commerçant ye n'i donna Bagadaji ou bien Bosolalamanin kɔrɔ n'i ko ko Dɛrɛ Danbɛlɛ o ye ne wolo fa de ye o ye Dɛrɛ Danbɛlɛ ou bien B Danbɛlɛ an ka butigi ne fa ka butigi baden de bɛ Bagadaji Bosola ye d'accord voilà donc mais ne yɛrɛ kɔni bɔra mɔgɔ min na a bɛɛ ye feerekɛlaw kɔni don quoi donc ne yɛrɛ fana nana Bamakɔ donc n ye feere de daminɛ n bɛ yala n bɛ tulu ni parfum feere ni n taara mɔgɔ minnu fɛ yen n b'olu fasa da u bɛ sanni kɛ hali ni minnu tɛ fɛ ka sanni kɛ n b'olu fasa da pour que u ka walawala ko ka diya u ye u ka sanni kɛ quoi donc n tora ten dɔrɔn muso dɔ sin k'a fɔ ko tɔn ɲɛnajɛ b'u bolo ko n ka na k'a bɛ na ko n ka na u ka tɔn ɲɛnajɛ kɛ quoi donc dɔnkilida yɛrɛ daminɛ cogo de fana filɛ nin ye n ye kelen kɛ dɔrɔn olu ye dɔrɔn a banna mɔgɔw tora ka n wele donc e ma tugu mɔgɔ kɔ k'a kalan non ne ma tugu mɔgɔ kɔ ala sɔn don quoi awɔ ne ma tugu mɔgɔ si nɔfɛ kalandenya ninnu ni fɛn ninnu na mais ala mana mɔgɔ kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ diya i ye quoi n nan'i Bamakɔ donc n bɛ to ka mɔgɔw ye donc ala nana Umaru ka ko diya n ye Zigiri Umaru Tarawele Umaru ka ko diyara n ye a ka dɔnkili da cogo a ka kumaw basigi cogo a bɛ dɔnkili da kɔrɔ b'a la a bɛ faamuya o diyara n ye donc n nana gɛrɛ Umaru la a ye n fara a ka mɔgɔw kan n tɛ min dɔn n bɛ gɛrɛ a la n b'a ɲininka a b'o fɔ n ye n'a ye min na n'o ma ɲi a b'o fɔ n ye ni n sera a ma fɛn fɛn na a bɛ n dɛmɛ k'o dilan k'o diya donc dɔnkiliko nana ten i b'a sɔrɔ n bɛ feere la n yɛrɛ baw filanw bɛ to k'a fɔ zu hali n'i bɛ dɔnkili da ka n'i ka feere in bila dɛ i ka feere in kɛ courage ta i ka feere kɛ hali n'i bɛ dɔnkili la ni dɔnkili da tɛ don min i bɛ t'i ka feere kɛ yɔrɔ la hali wali baw n bɛ taa feere kɛ n ka client minnu ma u bɛ n wele téléphone na zu i kɔni bɛ dɔnkili da o ka di mais ka n'i ka feere bila mɔgɔ ye dɛ feere in kɛ don n'a natɔ a fila bɛɛ bɛ n'i nafa donc n tora ten n bɛ tulu ni parfum feere donc kana t'o la kana tulu ni parfum feere tɛmɛ waati tɛmɛ n nana jagokɛ mina yɛlɛma sabu a bɛnna ni TikTok ko ye quoi donc n bɛ TikTok ka mɔgɔw bɛ n dɔw bɛ n wele n bɛ t'u ka live kɛ ka t'u ka finiw feere u ye n yɛrɛ bɛ feere dɔɔni dɔɔni donc n nana n t'o la ka n débrouiller ka jagoko ɲini ka sɔrɔ ka bazɛn ta ka to ka feere ka fɛn kɛ donc bazɛn feere nacogo bɛɛ de filɛ voilà bazɛn feere nacogo de ye a tɛ tɛmɛ nin kan nka ne b'a fɛ k'a dɔn mɔgɔw ye mun de ye e ka bazɛn na musow kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow u bɛ bala la munna bɛɛ ko ko zu ka bazɛn parce que ale an balimakɛ y'a fɔ babu y'a fɔ ko ale muso jiginna u ka denwuli la k'a y'a kanu ko diyagoya ko e de ka bazɛn ka san i bɛ se ka o choix in fɔ an ɲɛna n bɛ n balimakɛ yɛrɛ fo kosɛbɛ ani n kɔrɔkɛ babu kulubali don ne ye bɛnkɛ ye kulubali ne ba jamu de ye kulubali ne bɛ kulubalilaka bɛɛ bonya a tɛ tɛmɛ o n'i kɔni ye kulubali ye ka ban ne bɛ kolo ye de n'i ye ne bila ko ko la n b'a kɛ fo n'a se tɛ n ye kulubalilakaw ye ne ka maa bonyatɔ ye bɔ ala yɛrɛ y'o dɔn quoi ne ni ale kɛ ka ɲɔgɔn dɔn de a banna sabu ne bɛ kulubalilakaw fɛ kojugu donc i b'a dɔn muso ka kulubali bonyalen jagoya de hali k'a da ka réseau kɔlɔsilen bɛ kulubalilaka dɔ fɛ sisan a cɛ sini b'a la bonya ye jagoya de ye jagoya kulubalilaka bɛ bonya jamana ye kulubalilakaw bonya wa jagoya bonya b'a la o ye tiɲɛ ye bon ne tiɲɛ na bɛɛ n'i ka ko kɛcogo don depi ala ka ne da i b'a sɔrɔ ne mana taa yɔrɔ o yɔrɔ ne de ka ko bɛ bali ka bonya musow bolo quoi ne mana taa baara la hali ne tun bɛ baarakɛdenya na dugu minnu ni fɛnw na i b'a sɔrɔ musow ne ba filanw yɛrɛ de bɛ to k'a fɔ o denmuso n terikɛ de filɛ nin ye dɛ i bɛ hakili to zu la n terikɛ de u bɛ ne yira u ka mɔgɔw la i b'a sɔrɔ ne ka ko de bɛ bonya musow bolo hali ni ne ko n ko jama ka bɔ i b'a sɔrɔ jama na i b'a sɔrɔ musow de ka ca ne ka kow la et puis musow de bɛ ne dɛmɛ ko camanba la o bɛ ne bɛ bazɛn min feere ne tɛ nkalon tigɛ k'a feere ne tɛ deuxième feere ma k'o ye premier ye ne tɛ fɛn dɔ feere ma 20,000 k'a sɔrɔ o bɛ sɔrɔ 2,000 ne tɛ nkalon tigɛ ye ka feere kɛ quoi ne bɛ min f'i ye ne b'o de feere et puis fɛn yɛrɛ ɲuman ye min ye ne b'o de feere n tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ ye t'i ka wari namara donc o de kama mɔgɔw bɛ sanni kɛ n bolo Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan
n tɛ ngalon tigɛ mɔgɔ ye ka fili. Donc ni deuxième do, il faut deuxième do. Ni deuxième do, n b'a fɔ deuxième do. Ni premier do, o ye premier. Puis ne yɛrɛ ka deuxième, ne tɛ deuxième. Voilà, ne yɛrɛ kun y'o de fɔ. Est-ce que bɛ deuxième feere? Ah, ne tɛ deuxième feere. Deuxième ni premier b'a la, o de kama ko fɔ, ne tɛ deuxième feere. Ah bana, très bien. Merci pour toutes ces explications. Alors tout de suite, je crois que en bas, il y a noble demande dans la main parce que il donc l'idée il faut 600 pour que mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ jouer joint. Il est donc l'idée dɔ da ka fasa ka da an fa an karamɔgɔ la. C'est Chérif Ousmane Madani Haidara. Donc an b'o donc dumuni lajɛ. Donc juste après, on se retrouve. Sila medina jigi yenga baninge au bifo iye jama bifo bani kanuna ene fa filalu abifo bani kanuna sila me jama lu abifo bani kanuna wolo ba filalu abifo haidara kanuna me balu awifo bani kanuna iye manani ne sharifu gen basita ne yenga baninye makoroba de yenga baninye iye kaka kini de kaka koroba de o yenga baninye de jaba alakia temningo de sheko sharifu nyamada kira temeningo Burukina beko kira temeningo Malinye de umbeko kira temeningo Sila menyuma beko kira temeningo Anisaru jama beko kira temeningo Kumaka kodi Allah olube ko kira temeningo Sheko Sharifu de nyamala Iye bafine furuke baninye Wa alaga hine bafine na Tadi Aisha furuke baninye Fatima da furuke baninye Depuis noble dumani dɔ ye ni an balimakɛ ni o ye sigiri joué a y'o o kanu ka o da an fa an karamɔgɔ la Seyd Chérif Ousmane Madani Haidara ayiwa titiri yɛrɛ tɔgɔ ye jumɛn ye? Ala kira tɛmɛnen kɔ. Ala kira tɛmɛnen kɔ. Bani ɲɔgɔnmada. Haidara ɲɔgɔnmada. Haidara ɲɔgɔnmada nin dara waati jumɛn? Nin kɛra ne ka dɔnkili sabu ne yɛrɛ kun dɔnkili ko in na k'a sɔrɔ waati min na dɔnkilila kun ka di ne ye. Ne kelen ka na Haidara dɔn quoi. Donc Haidara diyara ne ye quoi. Ne yɛrɛ kuma bɛɛ ne bɛ to k'a ɲini Ala fɛ ko Ala ka sababu ɲuman kɛ hali ni ne ma kɛ dɔnkilidala ye quoi. C'est que ne ka laɲini kun tɛ k'a fɔ ko n bɛ kɛ dɔnkilidala ye ba ye public o kun tɛ quoi. C'est que a nege bɛ na dɔrɔn ka dɔ kɛ dɔrɔn. Donc Haidara kanu nana fara a kan. N y'a ɲini Ala fɛ n ko hali na ne ma kɛ dɔnkilidala ye Ala ka fanga di hali n'a kɛra dɔnkili kelen dɔrɔn ne k'o da Haidara la ten dɔrɔn. Wali o kɔfɛ ni ma dɔnkilida tuguni bilen. Donc o de kɛra nin ye a y'a sɔrɔ ne ka dɔgɔ kosɛbɛ. Ne ma gɛrɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko n b'a ɲɛɲini ne kɔni jiginna ne kunkolo la dɔrɔn ne ye nin da. Donc ne y'a fɛn kɛ k'a bila. A tɛ tɛmɛ o kan o barika de b'i la tantɔ. Très bien. A ye Haidara dɔnkili dali min kɛ n b'a jansaw fana na sisan. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Ala ka barika don Ala k'i yɛrɛ mɛn Ala ka dɔ fara baarayɔrɔ kan Bani i ni ce koyi. Ni émission tun fɔra nɔgɔ bi ne tun bɛ sɔn k'o datugu. Tulbalakaw don dɛ dusu ka ɲi Bani kelen filanin la émission vraiment cɛ kanu b'a kɔnɔ kojugu. Kanu b'a kɔnɔ a ka ca.
iPhone babu a ma nɔgɔn ne bɛ fɛ ka ne lamɔ de quoi kuma ne ɲininka ko den tɛ ne bolo ne bolo ko ne k'ale adapté ne bɛ ne lamɔ wala ye non Kulubalilakaw ka ɲi sabu ni yɔrɔ la n bɛ babu b'a fo don dɔ ne bɛ live la a donna ne ka live la ka sanni kɛ ne bolo publiquement nin ye mɔgɔba de ye Ala de y'a bonya a ka kuma n'a ka heure la n'i ko k'i t'o fɛ dɔrɔn i ni Ala bɛ jɔ a terre à terre surtout sifinaka a bɛ waati min na sisan voilà a ka gɛlɛn k'a fɔ ko sifinaka nin bɛɛ waati sɔrɔ k'a fɔ ko a ka sabali fana a n'a ka nin fɛ voilà Ala ye nin bɛɛ ka ye ni Ala ye mɔgɔ bonya n'i ko k'i tɛ fɛ k'a bonya i bɛ dɔgɔya de i tɛ lafiya i dusukun na f'i ka sa n ko de la karamɔgɔ jugu bɛɛ bɛ ka halaki nin n'a ka bonya ne nana ninnu sɔrɔ Bamakɔ yan o puis nin bɛ ko kunna ka tɛmɛ ne kan Ala de y'o kɛ f'i ka sɔn o ma tɔgɔ b'a la ka tɛmɛ ne kan jamu b'a la ka tɛmɛ ne kan se b'a ye ka tɛmɛ ne kan ne kan ka girin nin ka de nka ale de girinna ne kan ka ne to n ka live la ka na sanni kɛ ne kun diɲɛ bɛɛ y'a ye o ye dɔ fara ne de ka ko k'a tɛ fɛn bɔ a la mɔgɔ b'a fɔ Babu ye sanni k'a bolo ne dun ye mɔgɔba de ye mɔgɔba don a ye sanni kɛ ne bolo ka tila ka dugawu kɛ n ye ka féliciter bɛɛ baara minɛ n ka courage ta ka courage don na a tɛ tɛmɛ o kan ale kelen de y'o kɛ u ka milieu kɔnɔna na ale ɲɔgɔnnaw na fɔlɔfɔlɔ la ale de la ka doni ka live la ka dugawu kɛ n ye so ni caman bɛ ɲɔgɔn dɔn o mago bɛ se ka so bazɛn na ni o bɛ taa Dubaï a bɛ taa ni bɛ min kɛ Dubaï a bɛ se k'o kɛ Bamakɔ ni bɛ min kɛ Bamakɔ a b'o kɛ Dubaï a bɔra avion bɛ taa de la dɛsɛ Dubaï bazɛn jumɛn in na ni bɛ dɛsɛ bazɛn na Dubaï ayi ala tɛ wari don a la nka a b'a to yen ka na mais a y'a san ne bolo yan a tɛ tɛmɛ o ye kanu ye o ye faso donc ne denkɛ de fana o ye maliden kura fana ye a tɛ tɛmɛ nin kan vraiment nin de ye hadamadenya ye nin de ye kanu fana ye vraiment e m'a ye a y'a tɛgɛ don fɛn fɛn na bɛɛ bɛ ka ɲɛ a bolo a bɛɛ bɛ ɲɛ Babu iPhone Babu téléphone ɲɛna a bolo sisan a bɛ dugukolo de la an ka Babu bilen n'o ye sojɔ ye a y'a tɛgɛ don o fana la o fana bɛ ka ɲɛ a bolo ni Ala sɔnna ma a tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ a tɛ tɛmɛ o kan alors je crois que bi émission ka di kosɛbɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma an y'o de fɔ jeunesse développement ni y'an ka laɲiniba ye kunu a ko k'a sɛgɛnna kosɛbɛ Jou fana ko k'a sɛgɛnna kosɛbɛ n b'a dɔn Orni kɔni ta tɛ fɔ maa ye parce que Orni nadon fɔlɔ an ka plateau kan yan nɔ ani bi u tɛ kelen ye dɛ n'i y'a ye i b'a fɔ ko sɛnɛkɛla yɛrɛ de tun don mais c'est clair bon i b'a dɔn olu fana ka bɔrɔ ne yɛlɛnna na bi tuguni ka taa n bɛ ka yɛlɛ yɛlɛw ɲɛnama quoi Sadio ne bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna émission na i ka jeunesse développement Ala yɛrɛ barika la i ka émission bɛ san sɔrɔ jagoya a bɛ taa san sɔrɔ jagoya parce que mun na i fana ŋaniya man jugu i b'a dabɔ artistes ni mɔgɔw dɛmɛni de kama merci Orni Sadio e tun bɛ ka min ɲini ne bɛ k'a ɲini k'a k'i yɛrɛ ye sama sɔrɔ i taara yɔrɔ la min ka jan nin bɛɛ ye mais mɔgɔw dɛmɛni de y'i sɛgɛn wallahi ne yɛrɛ min filɛ ne tɛ se ka ba i ka wele mana ka appel mana don waati parce que n ye min nafa min sɔrɔ kun n yɛrɛ b'o dɔn n bɛ min fɔ hukumu kɔnɔna na hali bi Ala ka i mɛn si la amina rabi hali bi téléso ni Ala k'a di amina rabi e mɛ bi seri fila kɛra sanbalaɲɔ ye a ka di ye i b'a ye a man di ye i b'a ye hali n'i y'i ɲɛ tugun i ɲɛ bɛ dayɛlɛ k'a yiri la a tɛ tɛmɛ o kan donc i n'i ka ko bɛɛ waati dɔ la i bɛ tiɲɛ fɔ waati dɔ la i bɛ raisonner ka ɲɛ nka bi i ka don yen bi i ka don yen sinon ale donna m'a dɔn waati dɔw la non n ma ɲɔgɔnna ye fiyewu alors n b'a dɔn k'a fɔ Orni i fana bɛ baara min na bi ko y a pas de sot métier tubabu ko ten ayiwa n b'a dɔn k'a fɔ c'est un maîtriseur en anglais anglais diplôme b'a bolo a bɛ anglais wɔɔrɔ ko bamanankan bon ni maa min y'a ye comédie la i b'a fɔ ko nantankɔrɔ don k'a sɔrɔ Ala ye dɔnniya min d'a ma hali bi o dɔnniya in a ma jɔ a la dɛ nka a y'a jira k'a fɔ ko kalan tɛ se k'a fɔ ko maa bɛ fili yɛrɛ ma a ma sɔn ka fili a yɛrɛ ma hali bi a bɛ baara la ani maaba caman bɛ ɲɔgɔn dɔn o de la an ye maa caman dilan a y'a fɔ sisan a ka kuma kɔnɔ nka an ye maa caman dilan nka yala a caman y'a dɔn an ye wa mais anw t'o ɲini parce que an ka baara de don an y'a kalan kɛ an y'an kali k'a fɔ an bɛ baara min na o de ye ka an ɲɔgɔnnaw k'u dɛmɛ k'u fana bila yelen na o de kadira kɔnɔna na anw tɛ sɛgɛn i y'a dɔn an ye i m'a dɔn an ye an b'a kɛ sabula an bɛ maa min ka téléso la bi ni o ye an fa karamɔgɔ Seyid Cherif Usmani Madani Hayidara a y'o de fɔ ko maa i kana sigi k'i tɛgɛ da i sen kan n'a ma ye k'a fɔ i kɛra denkɛ ye ka ban a bila i kun na ko lafiya banna ayiwa o de la ale y'o dusu de don anw na ka tila ka diinɛ dusu don an na o de la an tɛ segin an tɛ ɲinɛ i y'a dɔn an ye an b'an ka baara kɛ i m'a dɔn an ye ayiwa anw bɛ tɛmɛ n'an ka baara ye
Orni ire sebentele no fen chamana ibe ci fen chaman kalama bibi ne bisiga muni fo bi sabla o fana ka secteur be ka yelema kusobe iba ka fo wala say kala ko don fika buzz de ke buzz ire mo te buzz ire sensible buzz ire korote c'est comme a koro ire te ni fo ni ko buzz dron abina fo c'est quelque chose iba ka fo to kana wa fo ko c'est pas négatif mais wa le choguri me ga mi fine problème kera mi ara kon nabi comédie donante et réseau kan la femme bela jene fait mais kren la do ma chatre bo ane impoli a dota différence donc quoi so amna fo mulubaya mo ko ya fama haga to baka ale ni comédie quoi comédie te ko était même flip la ma formation que mi man janda dron fo quoi c'est pas ça TikTok de nana beka artiste ko TikTok de nana beka comédien mais wati mina ambe akwa haga to me yela bugo 5 minutes 5 secondes ke il dit seconde duro duro be bolo be micro me kam bola yela ka fa wati kono kajigin wati na be mo chama tsaka kuma de mais bébé ka fo bi ko ni i dogoni i ba fo ki bébé ko comme ça na jon era abonné rebe bu la jendo est sur est-ce que be mun don ne mo ci saka la diblé bon mo do la o be vidéo do e bolo sans fait ba ko bo ki bi dogonu na di ala kanichi nous qui be conseil de mo ba fo est-ce que ko lo ka kene ere mo be sur le doigt mo ci te ci la même blé be kama euro be euro kamante e sa contribution fitini minke ka frami takan mais karamoko fo yan alhamdulillah rabbil alamin ATT junior ATT junior ne club sigi 2003 ka demsono formé 15 no betmala no tak famille troupe artistique folklorique éducative di Mali alsan sa quartier ben konya entre mes formations de kay ambe klinga répétition de kay am ñon glan entétage événement kéro foshila na ma répéter amena mi fo ka répéter ni glane mbala foda mbala atishi ana atete yɛrɛ ne dege mina ate si la ka kuma fɔ dala juguya bɛ mina tete mo ba ate émission kɛ humour ka radio so la ne radio so min kɛ Bamakɔ kɔnɔ ka ca radio 15 ye mais humour kɛ ne bi ne ko k'i bɛ mina de tɛ bɔ na e yɛrɛ sera ka taa yɔrɔ la e ye fɛn sɔrɔ wa mais garisɛgɛ ni baara tɛ kelen baara dɔ bɛ baara dɔnniya ba la mais ala ma chance ba d'ale ma ka fɛnbaw sɔrɔ ka fɛnba ka sɔrɔ wala dɔ bɛ ka tɔgɔbaw sɔrɔ tiɲɛ don mais ni ma tɔgɔ sɔrɔ bi ni ma abonné ba sɔrɔ ni sulen ba tɛ ni manja brete kan a tɛ si la k'i bɛ dɔgɔnin na den sanga bɛ na o k'i aside de bon bezu yɛrɛ ye min ye bezu ye min ye mo no o de ye fɛn ye ni maaw bɛ ka kulonkɛ a la bezu ye fɛn dɔ de fɛn juguba de don fɛn juguba de don parce que artiste talan kɛra mun ye bi ni ma bezu kɛ k'i tɛ lajɛ ou il tɛ lamɛn mais bezu filɛ a bɛ mɔgɔ la girin k'i la avancer mais a bɛ ka carrière de jɔ ne bɛ se k'a fɔ san tɛmɛnenw na ne ye bezi dɔ kɛ ne yɛrɛ bezi min kɛ a waati na san kɛra n na mɔgɔ girin-girinna n kɔ bi mais bi mɔgɔ ye ne qualifié ka ne kɛ nkalontigɛla international de bezi de y'ala se ne ma mais ni wulila n'i ka dɔnniya ye ka wuli n'a ye ka évoluer ka sanga sɔrɔ ka taga i bɛ taa yɔrɔ jan nka i bɛ se ka bezi kɛ ka bila mɔgɔ ɲɛ mais mɔgɔ bɛ tila ka tɛmɛ o ni e y'o tɔgɔgoya sɔrɔ e sera ka baara kɛ cogo jumɛn na ka se ka i yɛrɛ dilan tuguni maliyɛnw ka se ka da i la tuguni o bɛɛ bɛ dépend i yɛrɛ de la o n'i ye tiɲɛni kɛ dɔw tɛ se tiɲɛni dilanni de la d'accord mɔgɔw bɛ na juguman fɔlɔw bɛ na ɲuman fɔlɔw bɛ na minnu bɛ k'a juguman fɔ i bɛ sangani ta i bɛ bɔ ka mɔgɔw la faamu ni tun kɛra nin cadre de kɔnɔna na nin tɛ n taabolo ye nin tɛ n taabolo ye n'i y'o fɔ mɔgɔw ye k'a la faamu o b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la anw tun y'a kɛ sabako ja kulonkɛ de tun catire de don o b'a bila ari minɛn kɔnɔ mais ne ye mɔgɔw don to fili la sisan e ye min kɛ k'o fili kɛ ka mɔgɔw to fili kelen na fo k'i sa i tɛ se k'o récoger wa i tɛ se ka bɔ o kɔnɔ wa mɔgɔ b'i minɛ n'o k'i bolo siɲɛ o de la a tɛ tɛmɛ o kan Ati Timoka Orni, je crois que Ambi, émission Jeunesse et Développement, un bus que comment il faut parce que Buji est fait ni Banadjoubado. Ambalmaker, Wati Dola, je crois qu'il a été victime. Zigri Zou, Wati Tina. Ah, il trouve que mes femmes bella de l'inféré. Mais c'est que Baramagama. Ah, ça n'a rien à plaisir. Watini, Moro Zouma Langino, Joui, Buji n'a pas de ménage. Busy jumɛn busy ka ca dɛ i terikɛ ka busy sali fɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ tɛ yan dɛ a b'a dɔn non sabu parce que i kun dimina waati dɔ la i ye vidéo kɛ awɔ sabu ma dimi bɛɛ n'i ka ko kɛ cogo de don wa mɔgɔw bolo ko n dimina ma dimi ne yɛrɛ a tɛ ni ne bɛ kuma ni ne bɛ to ka kuma ko bɛ to ka jigin ne hakili la de quoi voilà a tɛ ne bɛ kuma bɛ fɛn kuma bɛ a bɛ ɲaga i fɛ quoi kumanikɛla bɛ ten quoi
wala sune ni mɔgɔ minnu taara olu ka plateau kan donc olu bɛ to ka ne lagosi olu ye quoi voilà donc ni mɔgɔ min taara olu bɛ ne tɔgɔ fɔ ka ne lagosi donc ne fana bɔra ka n ta fɔ ka n ka manamanakan fɔ n k'u ka émission kɛ u kana ne tɔgɔ fɔ donc u ye lagosi de voilà i lagosi cogo di lagosi cogoya ka ca ya u bɛ se ka kuma dɔ f'i ye dɔrɔn min bɛ digi la quoi ou bien u bɛ kuma dɔ fɔ min bɛ se k'i lagosi bon a bɛɛ ye baiser de ye quoi sinon e tɛ mɔgɔ min dɔn i tɛ se k'o lagosi i tɛ mɔgɔ min dɔn i tɛ se ka foyi foyi tɔgɔ mais a bɛɛ dabɔ bɛ baiser de kama nka e yɛrɛ de bɛ jɛ ni baiser in ou bien u b'a kɛ e t'a kalama de bon ni u ye min kɛ e tun b'a kalama non u y'a kɛ ne tun t'a kalama mais u y'a kɛ k'a bila u b'a dɔn ne b'a ye voilà donc u y'a kɛ ne y'a ye ne fana bɔra ka dɔ fɔ a ma kɛ baiser ye voilà ne bɛ dɔ fɔ mais ko mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen an baw bɛ yen an faw bɛ yen mɔgɔ caman yɛrɛ ye ne wele zun ka n'i da yen nin ko modèle la n tɛ fɛ k'i ye ka mɔgɔ jaabi i bɛ cogo min na to ten ka n'i sen don mɔgɔ sen na mɔgɔ camanba de bɛ yen minnu ye kangarida ye ka n kɔrɔ fɔ kan dɔw yɛrɛ ye nɛni yɛrɛ dɔw yɛrɛ ko n'u ye kumakan mɛn non ni n ka ko k'u la u t'u sen don a la y'a dɔn b'a dɔn bɛɛ n'i jigila mɔgɔ dɔw kan donc o kɛlen in fana ye a to yen donc a bɛ se ka kɛ kuma kɛra u fana fɛ u ka ko modèle labila u kana to ka nin kɛ est-ce que a tɛ ka continuer hali bi non a tɛ ka continuer jɔ mais en réalité zo mais baiser in fana wusalen ma dɔ fara caman ba fara i ka popularité kan non ne filɛ nin ye ne tɛ baiser fɛ o ni ne ko ne tɛ baiser fɛ mɔgɔw t'a faamu mais est-ce que ne wulila ɲɔgɔnna wɛrɛ la i bɛ taa ne tɛ se ka n sigi k'a fɔ ko ni ye nin kɛ n tɔgɔ bɛna fɛn jama bɛna fɛn ko n k'o ko kɛ ne bɛ se o ko 100 ni 20 la ne tɛ don o da fɛ ne bɛ ka n ka ko kɛ mɔgɔw ka nin yɛrɛ ye a nin yɛrɛ de ye k'o kanu k'o fɔ jama k'o dɔn ne bɛ se o de ka di ne ye ka tɛmɛ k'a fɔ k'i bɛ boni dɔ la ko pour que k'a ka kɛ baiser ba ye ka bila kɔ ne t'olu fɛ quoi baiser yɛrɛ n'o de fɔ tubabukan na u b'a wele ko baiser ye péjoratif de mais mɔgɔw bolo ko baiser ye fɛnba de mais tubabu minnu yɛrɛ y'a créé c'est comme fɛn ɲɛnama tɛ quoi en fait parce que ni maa min bɛ ka baiser dɔrɔn kɔrɔ e bɛ ka i tɛ ka ko sɛbɛlama ɲini quoi en fait bon i dutigitɔ i ɲɔgɔnna i cɛkɔrɔba i bɛ entreprise baw b'i bolo i bɛ taa i bɛ t'i sigi ka t'i ka vie bɛɛ ɲɛfɔ moi je crois que bon bɛɛ n'i ka fɛn kɛ cogo don émission bɛ na concept don mais mɔgɔ minnu tɛ carrière jan fɛ olu de ka vie ye baiser ka ca parce que a bɛ lasegin joona quoi donc ouais effectivement donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin ko ninnu dabila an ka jamana kɔnɔ an ka babu ye min ye o de hali bi fɛn min ye entrepreneuriat solidaire ni o ye kɛnyɛrɛ baara hokumu kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ kɛ cogo jumɛn na n b'a dɔn k'a fɔ aw ye o misaliya dɔ yira plateau kan yan nɔ ɲɔgɔn dɛmɛ sabula an ye fɛn fɛn an y'a kɛ kulonkɛ kuma ye mais aw ye min yira n na yan nɔ o y'a yira k'a fɔ ko hinɛ bɛ bɛɛ dusukun na aw bɛɛ pɛrɛnnen don chaque fois ka dɛmɛli kɛ ayiwa Babu moi je crois que aujourd'hui maa caman ye e tɔgɔ mɛn mais i tɔgɔ min fɔra o de ye k'a fɔ ko Babu ye ɲumankɛla ye ko Babu bɛ hinɛ Babu ye sifinnaka min ye nka maakɔrɔba hakili de b'a la alors i ko ko i kun bɛ i donna ni téléphone feere de nka bi i kelen bɛ ka initiative wɛrɛ ta ni o ye hakilina wɛrɛ ye ni o ye ka i ɲin don sojɔ ni dugukolo la alors bi an bɛ yɔrɔ jumɛn mun de ye nin dusukolo in don e la sabula i ɲɔgɔnna caman bɛ yen bi ni ambition t'o la yala dugukolo ko in fɛɛrɛ jumɛn b'i bolo hali bi yala i ye caman kɛ déjà wa ni caman kɛra yala danaw bɛ ta ka da i kan cogo jumɛn na sisan. Ok, il y a une question de toujours BTP domaine, nous sojɔ ani construction domaine. Alhamdulillah bi, an bɛ ka commencer ka lakodɔn n'a ye. Sabula mɔgɔ caman bɛ yen bi u b'an wele Bamakɔ yan, dɔw fana bɛ tunga la u b'an wele. An bɛ taa mɔgɔw ka yɔrɔ devis ta, an bɛ devis d'u ma. An ye dɔw ka baara daminɛ. Alhamdulillah. Ali karamɔgɔ dɔ fana bɛ yen nɔ a bɛ Abidjan an ka foli b'a ye a y'an wele k'a bɛna billet ci n ka mɔgɔw ma k'an ka taa ka yɔrɔ lajɛ a si tɛ dugu maliyɛnw na bon baara in kɔni vraiment ne tɛ se k'a fɔ ko n ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a daminɛ la baara in kɔni diyara ne ye a mɛnna mun y'a diya n ye ne ye n to n ka téléphone baara de kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ wari ci ne ma ko taa téléphone di n muso ma taa téléphone di n fa ma taa téléphone di n ba ma a kɛ i n'a fɔ cibaga ko bɛ to ka ye tunkarajɛw la bon n'u ye nin téléphone san i bolo u bɛ to k'a f'i ye ɲɛma n'i ye télé sɔrɔ télé san ye ka taa di karisa ma fauteuil san ye a musow caman bɛ yen a y'a cɛlamɔgɔ bon ne ye n profité olu de fɛ sisan ne ɲɛ b'a la tunkarajɛ caman bɛ yen cibaga ko b'u la mais moi c'est pour que pa ne yɛrɛ ta entreprise dɔ créer sabula alhamdulillah bi Bamakɔ ne bɛ ko caman ɲɛdɔn n bɛ se ko caman na danaya caman bɛ n kan n'a fɔra ko n bɛ sojɔ kɔnɔ bi n'o ye BTP domaine ye ne yɛrɛ tɛ sojɔla ye ne tɛ taa ko n bɛ taa sojɔ mais mɔgɔw de bɛ ne bolo u ka baara équipe de bɛ n bolo u ka baara ye sojɔ ye
o mɔgɔ kelenw de fana bɛ n bolo équipe la u bɛ staffu da o mɔgɔ kelenw de bɛ yen u bɛ peinture kɛ mɔgɔ kelenw de fana bɛ yen nɔ u bɛ carreaux da nin bɛɛ équipe de bɛ ne bolo o de y'a to n ye entreprise dɔ créé k'a kɛ Babu building o de y'a to hali dɔw jɔrɔlen don ko est ce que a bɛ sojɔ dɔn wa a b'a ɲɛ dɔn a ka baara dɔn wa mɔgɔ ni fɛn tɛ wolo ne y'a ɲɛɲini duguma k'a sɔrɔ mɔgɔ bolo ne bɛ téléphone ko la ka taa sɔrɔ ne bɛ ka formation kɛ duguma n bɛ ka taa ɲɛɲini i m'a faamu alhamdulilayi n ye confiance sɔrɔ n yɛrɛ kan n ye papiyew demande kɛ ne ye papiyew sɔrɔ a barika Ala ye n ka entreprise créé la Babu building bon n bɛ sojɔ ninnu mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka so jɔ ani dɔw yɛrɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ so jɔlen b'u bolo mais a ma ban a finition ma kɛ u mago bɛ peinture la u mago bɛ ka staffu da u mago bɛ ka carreaux da dɔw yɛrɛ bɛ yen nin bɛɛ kɛlen don u mago bɛ matériel de la comme si ɲɛgɛn kɔnɔ minɛnw ou bien climatiseur télévision frigo ventilo fauteuil lit armoire an bɛ se ka nin bɛɛ sɔrɔ ye sɔngɔ damatɛmɛ diya la ka taa sɔrɔ i ma sɛgɛn voilà a tɛ tɛmɛ o kan donc n'an y'a faamu sisan ni maa min ye Babu wele k'a fɔ ko dugukolo bɛ n bolo n b'a fɛ k'a jɔ n b'a dɔn solution b'i bolo solution b'an bolo minɛnw b'i bolo mɔgɔw b'i bolo minɛnw bɛ n bolo mɔgɔw bɛ n bolo n'i y'an wele k'an bɛ t'i ka yɔrɔ de lajɛ fɔlɔ n'an taara i ka yɔrɔ lajɛ an bɛ devis de d'i ma an kɔni bɛ se k'a kɛ première étape nin position na deuxième étape nin position na troisième étape nin position na donc moyen min b'i ye aw bɛ so jɔ en fonction de ça moyen mun b'an ye moyen min bɛ client ye aw bɛ so jɔ ka d'a ma en fonction de ça n'an ye plan bɔ ka d'i ma a baw ni ka ca n bɛ fɛ nin ka bɔ a la n bɛ fɛ nin ka fara a kan parce que mɔgɔw ka moyen tɛ kelen bon hali dɔw bɛ yen nɔ par exemple u tɛ se ka so jɔ wari bɛɛ ta ka d'i ma u bɛ so jɔ chaque mois i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ sara u bɛ wari ci ma de 300 000 400 000 an ye muso dɔw yɛrɛ ka dossier an donni daminɛ an bɛ compte de créer n'an ye compte créer chaque mois an kɔni tɛ se ka girin ka taa baara daminɛ f'i ka paiement kɛ ka se san 1 ou bien san 2 ou bien dɔ fana bɛ yen n'i ko k'an k'i ka so jɔ k'a ban ka d'i ma an ye contrat kɛ an bɛnna problème tɛ o la mais i ka so fo ka taa sɔrɔ i ka so ye titre ye n'i ka terrain ye titre i b'i ka papier original de di anw ma o de y'anw ka garantie ye bon alhamdulilayi confiance bɛ ne kan ani moyen dɔɔni m'an fana ye ka mɔgɔw ka so jɔ k'a ban k'a sɔrɔ hali ni wari t'u bolo ka taa sɔrɔ hali ni wari t'i bolo mais n'i ka so ye titre ye i ka papier titre papier de bɛ to anw bolo garantie la a bɛ se ka kɛ ni Babu building bɛ ka financer anw b'a garder n'anw tɛ ka financer banque bɛ alhamdulilayi ni minnu bɛ contrat la ko n'an ye titre sɔrɔ k'a d'u ma u bɛ an fourni u bɛ montant di an ma an b'an ka baara kɛ paiement min kɛ wa a bɛ mɔgɔ caman kun na ne donna ko in na kungo gɛlɛya la ne ye boliboli min kɛ u t'a dɔn ne ni banque bɛ bi bon n t'a dɔn ni wajibi don n ka banque tɔgɔ fɔ bɛ nana fɔ n'an taara n'i ka titre foncier b'i bolo a bɛ taa d'u ma an y'i ka montant mun d'i ma par exemple ne ni joueur an ye joueur ka yɔrɔ devis ta joueur ka yɔrɔ devis bɛnna 70 millions ma i ka titre valeur de bɛ lajɛ i ka terrain valeur bɛ lajɛ bon an b'i ka tariku fana lajɛ n'a sɔrɔ confiant ye mɔgɔ min ni ne ye danga sɔrɔ i kan ni ko dɔ ma kɛ n'i ma tɛmɛ sira kolon dɔ fɛ n b'o titre i ka so titre de ta n bɛ taa di banque mɔgɔw ma ne ni joueur bɛnna ni contrat na 60 millions ou bien 70 millions bon an mago bɛ nin montant nin na an ka terrain papier kɔni filɛ o de y'an ka garantie olu bɔra ne de fana dɔn garantie la ka fara titre kan an bɛ joueur ka baara kɛ a banna. D'accord. Voilà. Merci pour toutes ces explications. Alors, Jou, il y en a un capelan d'oké, il y a donc un barassa, Kalimalien, Koujou, à Karnere. Je crois qu'on va essayer de kiffer ça juste après. On se retrouve sur le plateau avec la permission de Adama Salia Koulibaly et Abou Diafar Diabaté. Regardons ça. Papier Music. Kele fu ubi kele zila nuyi kele barika be mamina nuyi kele zila niyo kele faduga be mami fe niyo kele baduga be mami fe niyo kele mogo mingani yakani niyo kele kana
kɛlɛ mɔgɔ min dusukun ka ɲi i y'o kɛlɛ n'o y'i kɛlɛ i ŋaniya ka ɲi n'o y'i kɛlɛ i bɔra maabaw la n'o y'i kɛlɛ an bɔra ka dongili dɔ lamɛn sisan o y'i ka dongili kurakurani n b'a dɔn k'a fɔ a kiliku yɛrɛ min bɔ fɔlɔ o b'i kɛlɛ dongili kɔrɔ jumɛn de b'a la nka i y'a da dɔ de tun b'are ma non dongili filɛ nin ye dongili bɛɛ tɛ se ka bɔ k'a fɔ ko fo ni dɔ bagara i ma i ka ko dɔ kɛ mɔgɔ bɛ se ka kuma dɔ fɔ bi i b'a sɔrɔ a bɛ nalen sini bon bi yɛrɛ n'i y'a jateminɛ bi an ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ i bɛ taa mɔgɔ dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko dɔ tɛ k'a kɛlɛ ten fu o man ca quoi i b'a sɔrɔ sisan misaliya i b'a sɔrɔ ni dɔ bɛ yen sisan n'i ye babu tɔgɔ fɔ a ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ babu man d'a ye mais babu ye mun k'a la foyi mais n'a ye babu ye kaban i bɛ ala kale ko k'a bɔ mɛ Kayibara kɛlɛ la ka na mais a ye mun k'a la cɛ ye mun k'a la foyi bon e yɛrɛ bɛ ten e ka ko fɔ o tɛ se k'a fɔ ko madamaden dɔ ka ye ten a ka kɛnɛ a nin na a b'a fa n'a ba sago la k'a fɔ k'a sigin tɛ dɔ nin kan a tɛ mɔgɔ min ni foyi foyi cɛ ne ma d'a la n'o bɛ sɔrɔ bi quoi sabu ni tile de bɛnna ni nin ye ne bɛ bi de fɔ n tɛ kunun dɔn quoi donc o de kama ne ko n ko u b'i kɛlɛ k'a sɔrɔ i ma s'u ma quoi bon dɔw bɛ yen i bɛ se k'a tɔgɔ fɔ karisa cɛ karisa tɛ nin ye karisa nin ye ale kɔni bɛ nin ka sin ka ko dɔ f'i ma k'i tɔgɔ tiɲɛ yen dɔrɔn k'a sɔrɔ e t'a dɔn i ma fɛn k'a la i t'a dɔn yɛrɛ k'a balolen bɛ yen donc o de u b'i kɛlɛ dongili in kɔrɔ vraiment a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na Djibouti kanuman dɔ bila ka sɔrɔ ka émission dansa n'o ye an ka sɔrɔ i k'i ka numéro fɔ an ka sɔrɔ ka kuma laban di Babu ni Ɔnɛ ma c'est important ok problème t'a la o tɛ fɛn ko Usumani Haidara Sherifu anyanjiki kiye dangoroba Usumani Haidara Sherifu anyanjiki kiye dangoroba Jamala ila anyanjiki kiye bilibiliba Mamadu Rasulullah anyanjiki kiye dangoroba Soko jige wulaye Sherifu ye jiki bwanye bilibiliba Uwe jiki bwanye bilibiliba Katole soba udele a Sherifu ye belebeleba kalazo baw sorola abani ye belebeleba kamisiri baw dayele mbe banima belebeleba ninga kalazo baw dayele ambe Sherifu made belebeleba Usumani Haidara Sherifu iyanjiki ufa belebeleba ni mani do Sherifu ni mani do inama goza ijugu torole Sherifu ijugu nyanine ijugu sengane madalime ijugu torone Usumani ijugu nyani ni me juma jigi fa beke wari amina rabbi laki bla ijugu amina rabbi ijugu sa amina ko bi daram na ka tebe ya rabbi kulibali kulibali fu ati miniga cena ni ala kana numéro yene galeka mogo aywa si c'est pas sur ma bedi pani no sisan numéro ka fo ni ga bigi no beni ga téléphone no aywa ko téléphone numéro ok ni mamu mago be zula aka wele finisane du wol my spectacle du aka dawo mare waja dejo nenga numéro doreta ne mine o de di ne langa nga numéro di ne wo numéro ne sengena kosobe me ara mo kala ga joko wala ne numéro kura deta ne mo di ni imago bana iban wolela ne yayo donc numéro de en India pardon à mon numéro Fodjona, Chérif la TV de GDC Développement, je crois que Aou Balaka en flèche cabine, il gagné temps à Nikelini au 23h. Ok, donc on est mamie Magobe Joula ka wole spectacle qu'on a wole maintenant on va faire ça Nikama, va wole négocier nous 77 78 06 73. Aya famo, Barakadra Konado. Mega mi fiene. Ne rafle sauter ne bolo de. Sauter bolo. Mais babu building kon sojo de so donné kono parce que nyama babu lata jeune min do aji jalendo ko jugo layro tegi do horonde do a nyona a min be kabi chesireta danaya min ngono asoro ka gode ay onni ifnati kuma be ay te kuma be ka jamais de la vie babu nyogon soro ka go mais ne ba do hal dereme fla bene bolobe ne ta kalfa babu langa nga wara sara dono pour que nga halala sosoro babu bina fo mo farota de wote farota
c'est ka tala de ma ka kuma la tigɛ an tɛ mɔgɔ si ka wari minɛ ko ne b'a kalifa ne bɛ compte de dayɛlɛ a ye banque na hali n'a sera ka o banque labaara ni commerce domaine ye olu bɛ se ka juru don a la o danaya b'an fana kan i b'i ka wari mara dɔɔni dɔɔni n'a sera montant dɔ ma n'a sera par exemple hali ciment tonne 5 ma an bɛ se ka taa labɔ ka baara k'i ye. Donc ce qui veut dire aller école son non quartier école son école so an b'a bɛɛ jɔ misiri dɔgɔtɔrɔso an bɛ nin baara bɛɛ kɛ babu building nana de ka na maliyɛn bɛɛ la ne yɛrɛ b'a dɔn bi kɔfɛ ne kɛra sotigi ye ne b'a dɔn ɔ ni e ka numéro an mago t'e la parce que bɛɛ bɛ dɔn ka ban ou bien an bɔ a teliya 90 42 80 10 voilà très bien c'est le menteur alors Babou an bɛ jɛmukan da tuguni rapidement je crois que ni maa min mako b'i la ka baara kɛ walasa k'i lasɔrɔ nɛgɛjuru sira b'i la wa ok nɛgɛjuru sira bɛ na ni mɔgɔ minnu bɛ yen k'u bɛ fɛ k'u ka so jɔ ou bien k'u bɛ fɛ k'u ka so finition kɛ ou bien k'u mago bɛ so matériel la danaya kɔnɔ tilennenya kɔnɔ i bɛ se k'an wele 74 02 59 59 hali ni mɔgɔ ma zo ka bazɛn kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn k'o ye lakika ye o mais o dɔnnen don o mais ani mɔgɔ dɔ kɛra déjà ma mais zo i bɛ bazɛn nalen de i bɛ k'i b'a dinɛ e dun fa depuis la sani o tuma e n'a ye ɲɔgɔn na d'accord a banna bon anw bɛ adama n'o de b'an kan yan a b'an bɛɛ kan a nɔrɔ b'an bɛɛ kan an bɛɛ sigilen bɛ plateau min kan a nɔrɔ de la mais ordinaire ma min faamu wa fo ne k'o fɔ yan nɔ quoi Babou ka téléphone ninnu iPhone den 3 de b'a bolo a si ni si tɛ kelen ne bolo a bɛna kelen de to yan nɔ ko iPhone tigi de don iPhone tigi de don parce que ne t'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka iPhone di ne ma n'ale tɛ de quoi parce que iPhone t'a la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a lajɛ iPhone den 3 de b'a bolo a baden b'a kun 2017 tɛ yan ou bien non an bɛ 2016 la en 2016 non 2017 iPhone 17 ou amaro min o de kɛ en 2016 de yan ne fili 2026 c'est ça 2026 aïe n b'a fɛ ka fɔ iPhone 17 voilà d'accord merci beaucoup aw bɛ ni Tiani Baraji je crois que ni jɛmukan in ɲɔgɔnna aw b'a fɛ k'a kɛ maa bɛ k'an wele kuma caman je crois que nous sommes dans la même dynamique toujours a b'an wele an ka nɛgɛjuru siraw la ni o ye 63 0012 95 63 0012 95 donc Babou y'a ka numéro fɔ sisan aussi si vous voulez travailler avec lui dans le cadre du travail merci beaucoup jɛmukan in an ma se k'a lajɛ bi sini aw bɛ segin k'a lajɛ ntɛnɛn don ka daminɛ 15h30 ka taa bila 16h30 la an b'aw bɛɛ fo dante foli min na mission jeunesse et développement nana ka dayɛlɛ Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen de ye aw kana siga n'a y'an wele ni Ala sɔnna ma hali n'a bɛ Bamako kɔ kan a ka d'an ye an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka aw ka lakodɔn cogo min na aw bɛɛ ni Tiani Baraji an b'an filɛbagaw ni an dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka sanga ni kaloba in barikalenba ye ni o ye sunkalo kalo ye Ala ka a tɔ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an bɛɛ sɔn Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye merci beaucoup.